sira la sa an b'a yira la sa k'a fɔ min ye Burkina Faso ye tɔn minnu bɛ yen ni da kodɔnni sɛbɛn t'olu la sa n'olu ye fasodenw ka tɔnjɛkulu ye n'a bɛ f'olu ma ko association k'olu kɔni cili bɛ sen na hali bi minisiri min bɛ yen sa a y'a yira nin kalo tile 21 ko tɔnw bɛ yen tɔgɔ bɛ u la jamuw bɛ u la nka jabala t'u la u tɛ lajɛ kɛ o la sa tɔn 359 u y'a yira sa k'a fɔ ko komi olu tɛ ka fɔ ka baara wɛrɛ kɛ tuguni sariya kɔni y'a yira sa ko k'o tɔn bɔ yen pewu a y'a yira sa ko baara bɛ sen na sabula tɔn minnu fana bɛ yen n'olu bɛ ka baara kɛ u bɛ se ka sinsin ka dɛmɛ cogo min na ka se ka baara ɲuman kɛ o ka fisa jama ka caya k'a sɔrɔ baara ale tɛ ka se ka sigi sen kan Burkina Faso ni Ala sɔnna a ma u ka biennale ale bɛna daminɛ bobokaw fɛ yen min ye Burkina jamana kɔni ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen bɛ bobo nin waati in na kunungo capitaine Ibrahim Traoré ale yɛrɛ sera kɛnɛ kan ye min ye premier ministre ye Iritamba Jean Emmanuel Ouédraogo lasigidenw caman ba olu fana sera min ye ko in denfaya sa n'o y'u ka biennale ye o talen don ka di Ghana jamana ma AES jamanaw fana tɔgɔla dɔgɔkun kan ka taa sigi ko in kɛnɛ ka bobokaw fɛ yen labɛnw kɔni bɛ sen na Burkinakaw yɛrɛ kɔni bɛ ka ko tɔ bɛɛ lajɛlen labɛn yanni jamanaw ka se kɛnɛ kan o hukumu kɔnɔna na sa kunungo min ye capitaine Ibrahim Traoré ale y'a ka mobili ta ka bɔ min ye Wagadugukaw fɛ yen k'i kunda bobo kan a taatɔ sira fɛ sa min ye kasobo min bɛ yen n'o ye kasoladen minnu bɛ ka baara kɛ bi ka sɛnɛw kɛ ka se ka baara wɛrɛw sigi sen kan a taara ɲɛdɔn o yɔrɔ la sabula a y'a yira sa k'a fɔ nin waati in na baara minnu bɛ yen ale yɛrɛ k'i ɲɛ d'a kan a bɛ ka kɛ ka ɲɛ cogo min na ani laɲini minnu fana n'a n'a sɔrɔ olu bɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ o la sa min ye Baporokaw fɛ yen olu ka kan min bɛ yen a taar'o lajɛ kasoladenw a n'olu yɛrɛ kuma ta ɲɔgɔn da ka hakilina falen-falen kɛ k'a yir'u la k'a fɔ ko kaso kɔrɔ tɛ ko diɲɛ wulila ye baara minnu bɛ yen n'u bɛ se k'o kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ wa kaba kɛnɛ fala ye tilema gere na kaba kɛnɛ de bɛ u bolo han guan ani nalafɛn tɔw u bɛɛ lajɛlen capitaine y'u fo k'a yira sa k'a fɔ ko u ka directeur ye k'u ye min daminɛ nin ye u ka dɔ fara a kan wa kasobo in fana baara min ni a musaka dira k'a ser'u ma wa k'a sera ye k'a ye baara jumɛn kɛ a y'o lajɛ min kan ka fara a kan a y'o fana lajɛ wa min ye kasoladenw ye fana a ye layidu ta u ye ko ni Ala sɔnna a ma a na segin ka na ɲɛ da u kan ni u ka fɛnw u ko k'a ma s'o la k'u ye kaba kari ka d'a ma u ye kaba kari ka d'a ma min ye Ibrahim Traoré a ka sɔrɔ ka continuer ka taa bobo ni Ala sɔnna a ma a tɔ na an o da aw tulo kan Niger gouvernement ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baɲumankɛ mun b'u fɛ sa 2,900 ko olu kɔni ye o bɔ yen pewu olu ka lakodɔnni sɛbɛnw minɛ o la sabula a yira k'a fɔ ko 4,700 de tun b'u fɛ yen minnu bɛ baɲumankɛ baaraw kɛ ale ni cakɛda belebeleba minnu sigilen n'u ka jamana kɔnɔna na sabula nin waati in na a yira k'a fɔ k'u caman bɛ yen baaraw o tɛ ka taa o sira fɛ Senegalikaw fɛ sa maa 281 n'o ye Senegali jamanakuntigi kɔrɔw bɛ o la premier ministre kɔrɔw bɛ a la ministre kɔrɔw bɛ a la députés b'a la fasodenw ka tɔnjɛkulu b'a la olu jɛra ka sɛbɛn belebeleba dɔ tɛgɛnɔ bila k'a yira sa k'u bɛ Macky Sall ale senkɔrɔma don secrétaire général n'o ye Nations Unies o jɔyɔrɔ o ɲinini na Marokokaw fɛ u ye yɔrɔ kura min kurumokari nin kalo in tile 13 n'o o ye Tour Mohamed Sise Fala ye k'a kɛlen don lajɛli yɔrɔ ye bi dɛ araba kɔnɔna na yɔrɔ in a kɔni ko n'a tini kana kabakolo sɔrɔ maaw bɛ t'u jɔ k'a filɛ de o k'a filɛ su ani tile k'a sɔrɔ baara bannen kɔfɛ kalo tile 13 a kun fɔra ko ka kalo kura kɔnɔ nka k'u m'o kɔnɔ tuguni koyi kabi maaw filila kan u ye baara daminɛ avril kalo ale tile 20 ka daw yɛlɛ maaw bɛ se ka cogo min na ka baara kɛ République démocratique du Congo kaw fɛ yen n'o ye RDC u y'a yira sa k'a fɔ ko ka maa jɔ k'i fa ko kabini fɔra ko k'o kɔni bɔ u fɛ yen k'a kɛ si kaso ye ko dɔ bɛ ka fara kasoladen kan ka taa fɛ su ani tile san 2024 laɲini min kɛra ko yalama ko a bɛna to senna wa maa minnu kɔni bɛ yen n'olu bɛ jo sariya lafasali kɛ olu ko jɔli ka faga o si kaso olu tɛ nin si fɛ kaso bɛrɛlen o ka di bɛɛ lajɛlen ma nin waati na ka se ka u bila ka baara kɛ u yɛrɛ ye wa kasoladen minɛli k'a bila ten ko o ye pɛrɛti fu ye jamana ale yɛrɛ de ma Faransiikaw fɛ yen Faransi jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'u ka sɔrɔdasi kelen wɛrɛ fara tuguni Libankaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min tun bɛ sa ni ale kun joginna sibiri tɛmɛnen bingali senfɛ k'o fana ka kalifa minɛra a la u ka jamanakuntigi ale ye o ɲɛfɔ Autriche y'a yira kunungo ko min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sa k'a yira k'a fɔ ko Maroc k'ale ka Sahara lakodɔn ko ale yɛrɛ b'o kulu kɔnɔna na ani Marocains y'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na Viennekaw fɛ k'a yira sa ko Maroc kɔni bɛ se ka baara in kɛ ka ɲɛ ko o de da ka di Sahara la a ka to ten cogo la Allemagne gouvernement ale y'a yira sa k'a fɔ ko Irisilakaw bɛ sɔn ka gazi pétrole tɛmɛyɔrɔ dɔ bɛ yen na o bɛ Kazakhstan fɛ yen
k'u bɛ sɔn ka o datugu n'u dun y'o datugu dɔrɔn ko kɔlɔlɔntan tɛ olu Alimaɲw ma sabula olu bɛ ka taji sɔrɔyɔrɔba de ye yen ye Allemagne gouvernement kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko nin waati in na sa ko nin bɛ ka kɛ ni kɛlɛ min bɛ Moyen-Orient o kɔnɔna na ko kɔlɔlɔ de wulilen filɛ nin ye olu nɔfɛ nin ye koyi ko fo maaw k'a dɔn k'a faamuya k'a fɔ ko Irilsilakaw bɛ sɔn ka yɔrɔ in datugu mais kalo nata nka a ma datugu fɔlɔ fala diɲɛ kɔnɔ tajugu gɛlɛ de bɛ yen koyi tajugu kɛlɛba de bɛ yen farikolo ɲɛnajɛ na sira fɛ sisan Coupe d'Afrique